ala beidon abika ko bedon ala beidon abika ko bedon he abidon abika sengedon he abidon abika nyena sisi don abidon abika dewo na ko don abidon abika kasi ko donne abidon abika nyina sisi ko don ika ko be khalifa alama ala beidon abika ko bedon Jehova Allah sebaya ubetigi norong masake au nanaki batobi ka itano sankoro koson ani sankora yeli koson matigi ide umfle afana mako be fen chamana ibolo ne palma emimbe yambi iba fe matika munde ke iyebi iba fe matika munde ke iye 2023 kono afo aye Marka surata a verset binani ani woro Bartime kulela ko Yesu Dauda bonson makarine la ayi yelema ako iba fe ne ka munke ye aw minnu bɛ yan a b'a fɛ Yesu ka mun de kɛ aw ye a fɔ a ye ni danaya ye a ka di ne ye k'i ɲɛ tugu ka kuma Ala fɛ a ko ne bɛ tano yɔrɔ min ne bɛ bato yɔrɔ min ne bɛ yen i bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ a ye ka kulekan bɔ a ye ka dɔn kɛ a ye ka tano a bi yan a ka kuma tɛ nkalon ye dɛ a ko ale bɛ tano yɔrɔ min a bɛ yen Ala bɛ yen danaya kɛ a b'i kɛrɛfɛ kuma a fɛ i bɛ mun de fɛ Yesu ko Bartime i b'a fɛ ka mun kɛ ne ka mun kɛ i ye Bartime kumana o nka ni e ma kuma e bɛ jaabi cogo di a ko Yesu ne b'a fɛ ka yeli kɛ e b'a fɛ Mati ka mun kɛ i ye kuma a fɛ ni danaya ye ngo danaya ni sɛgɛn sera a ɲɛfɔ Ala ye ni kɔnɔna fili b'i la a ɲɛfɔ Ala ye subaw bɛɛ sɛgɛnna a ɲɛfɔ Ala ye jinɛw bɛɛ tɔɔrɔ a ɲɛfɔ Ala ye e tɛ sunɔgɔ sɔrɔla o ɲɛfɔ Ala ye Bartime kumana i fana ka kuma i ka ko bɛ kalifa Ala ma i ka ko bɛ kalifa Ala ma Ala bɛ i dɔn a b'i ka ko bɛ dɔn Ala bɛ i dɔn a b'i ka sɛgɛn ko dɔn dɛ a b'i dɔn a b'i ka ɲɛnasisi ko dɔn dɛ
abe kono ko Yesu ye Bartimée ɲininga ko a tun t'a ka gɛlɛya dɔn wa. Yesu tun ɲɛ bɛ Bartimée la, a fiyelen don, nka o bɛɛ n'a ta a y'a ɲininga. Yesu b'i ka tɔɔrɔkow dɔn koyi, a b'i ka degunkow dɔn, nka e de kan ka kuma. Matigi, ne b'i deli, ne ka ɲininifɛnw filɛ nin ye 2023 kɔnɔ. An bɔra ka tanuniba min kɛ i ye, ne b'a fɛ i ka nin lajɛ caman caman nɔgɔya ne ye, ka nin wagati kofɔlenw caman nɔgɔya ne ye, ne ka se k'i tanu don bɛɛ n ka ɲɛnamaya la. Kɛnɛya kɔnɔ, wasa kɔnɔ, waritigiya kɔnɔ, sanutigiya kɔnɔ. Haleluya. Matigi deli a k'i sɔn kɛnɛya la walasa i k'a tanu don bɛɛ, a k'i sɔn hɛrɛ la i k'a tanu don bɛɛ, a k'i sɔn nisɔndiya la i k'a tanu don bɛɛ. Mɔgɔ dusu kasilen bɛ se ka Ala tanu wa? N bɛ ka kuma, a bɛ se ka kɛ dɔw m'u ka ɲininifɛnw ye ka kuma. I bɛ se ka mɔgɔ dɔw ɲininka e bɛ mun fɛ, a bɛ sigi k'i miiri, nka an b'a fɛ i ka matigi deli a k'i sɔn nisɔndiya la, ɲagali n'o b'i kɔnɔ ka ban, tanuni bɛ na. N bɛ foli di Nilafa ma, Pasteur Panga Dambele, i ni ce ka bɔ fo Bamakɔ ka na yan. Ne ye Isayi fitinin kosɔn a bonyana n ma, ka foli lase Moïse ma, n ka Pɛtɛr a ye n dɛmɛ kosɛbɛ, a sara tɛ n bolo. Matigi k'i dɛmɛ ka i ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛn ye i bolo. Efrayim Dambele a bɛ piano la bi, n ka foli bɛ a ye, ani Nathaniel Kulubali, n ka foli bɛ a ye. Élysée Sangare, nin wagati la a ka sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi ma, nka a b'an cɛ ma bi, a nana walasa k'an dɛmɛ. N ka foli bɛ Simon ye, a fana bɔra fo San ka na yan, ani Ezekiel Kulubali, n ka foli bɛ a fana ye. Tiɲɛ na ne wasara segukaw aw la, aw bɔra an ma na ne kosɔn, an nana matigi kosɔn. Mɔgɔ mɔgɔ nana n'a ka degunanko ye yan, degunankow ka to yan, Yesu Kirista tɔgɔ la. A bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ, Ala k'o kɛ aw bɛɛ kelen kelen ye, Yesu Kirista tɔgɔ la. N ka foli bɛ n ka dɔnkili jabalaw bɛɛ ye, Abdel Daou ani Odile, matigi ka duba an bɛɛ ye, ani n ka foli bɛ Solomani ye, Solomani Sagara. Haleluya. N ka foli bɛ aw bɛɛ ye, an ka kulekan bɔ matigi ye ka tanu ni wagati la. Haleluya.